araba octobre kalo cliché qui samba flamoga ani durfuli bi awi fa osigorola amun be ngala je mali kono mali ko kan ayo bismillah ngabi be mananga ko funi o keneka kuna fundamnya la kunungo tarata octobre kalo kile wulunfla anga jamana ministre nyema général de division Abdoulaye Maïga kafara anga jamana comité interministériel de gestion des crises et catastrophes kan uye sigi bake ka kuma femi karo ka fotaji gele yako ani asroli gele yako ka anga jamana o kolona la mi yere kon okumu konna la direction na baminya chine ndo commerce consommation ani concurrence o kunyoma au directeur général ale kumekene kan Soumeila Jité fokata se femi président directeur général de l'office malien des produits pétroliers ni oye o mapui ale fana tumekene ma kene kan mudibo giro jal mi yere la ukoni femi gele abaw ani comme ni wali anu sababu ye olutaka oluda kene kan mi yere la sika kuma ya kira sababu ye mina ukoni ayira ka fo u bena fero bala jalen sabati wala saka seka dankari keni wali na jona bi araba octobre kalo cliché qui samba flamuga ani duru anga jamana nyema kren la jamana nyema général d'armée Assimi Goïta ale koni bora ka wala wala yali bado ke kasangani fintigla kata ani kele munu tumnena kasabu yake ko ngania juku ya kume ula kata anga jamana fanga yoro mir la fanga dafri ngania tume ula o kama kasangani bidonya e araba octobre kalo cliché qui o mata ani kele mbela jalen koni ngena kabo tenina minani obeta like général de brigade Abassi Dambeleni alebe armée militaire la ale gena kabo tenina o ko fait général de brigade Nema Sagara armée de l'air la ale fana radier la ote abane lieutenant colonel Amadou Keita de la direction du génie militaire ale fana radier la mi fana ko fait lieutenant colonel Baba Dambélé de l'armée de terre ale fana radiera o ko fait le lieutenant colonel Mamadou Di Chekoro Diara de la direction du matériel des hydrocarbures et du transport des armées ale fana Radiela mi ko fait le lieutenant colonel Moro Silibé de la garde nationale du Mali ale fana Radiela kasangani bidonya ye mi yera lieutenant colonel Saibou Keita de l'armée de l'air ale fana Radiela kasangani bidonya ye lieutenant colonel Sungolo Diop de la direction centrale du service de santé des armées ale fana blala kutuni mina le capitaine Sekou Amadou Fane ale be armée de terre la ale fana blala capitaine Magassi Tunkara de la direction du génie militaire ale fana radiela ka kuncheni capitaine Mohamed Ouattara de l'armée de terre ale fana radiela kuna funio bela jalen charla mina ayirala ka ablono bla anga jamana nyema général d'armée Assimi Goïta fe ko kasangani kuna funia charli o wakati kele meke ugeni kabo anga jamana fintigla ka olu konona la minyerela ayirala ka fo kasangani ni ngafe nunu koni bololo bla lié o beke ni mata ani kele yere koni geni kabo anga jamana armée konna la peu minyerela kontina barake faso yituguni o bana minyere fana si fait anga jamana général de corps d'armée Sadio Kamara ale fana koni kuna fonya uchari mina jamana nyamai ayira ka fo kuna fonya nu konna chari fo atafo afamyara wa anaf chari achari yoro bela jaralina ni wakati na kasangani taji osoro chukuya geleali anga jamana konna la wakati kele ne la sterni keme saba o ko ndura anga jamana kono kasangani kunungo tarata octobre kalo kile wolon vla kuna funya min charla anga jamana jabarani so ba fe kuna funya munu koni kera mawere koni hakli sigi kumawi amafo alaka jismake yakofure kunungo tarata octobre kalo kile wolonfla anga jamana nyema général d'armée Assimi Goïta ale koni ISI jamana furanche fanga comité o kunya baba o lo bisimila kuluba pale konna la mikara masala sababu ye minyere la Burkina Faso jamana ka assemblée législative de transition o nyama kumekene ka docteur Ousmane Bougouma fokata se Niger jamana fana ka furanche fanga kunya baba mani o conseil consultatif de la refondation du Niger ni o CCN o fana bisimila fokata se anga jamana conseil national de transition au CNT ni o nyama général de corps d'armée Maliki Diaouye u koni sigla ka masala ko sobe ko akilna u daira jamana nyama Assimi Goïta la ka akilna fana nyini ani akabla siralikon Bamako faba konna la taji koni soroli konya oluka gelendoni ame wakati mina ecosystem follow femi dugu misanu konna do ani region konna ngani wakati laba na Bamako faba ere konna la taji soroli o bare mina station chimame afokate olu fe station merola ma kon me aran kun jon yere de mina wal ma do yere buta fere dugu klafela wakati olula nga okera sababu ye jamana nyama kon ye songo mi yira ko ma kana tema ka u kon ye dankarike ola kadaka jamana kon ye ayira ka foko taji litiri kana fere keme ani piduruni duru o san
fɛ nga yira la ka fɔ ma dɔ bɛ ka alitiri feere fɔ sefa wari 400 500 500 ani 50 wa maaw bɛ ka asan fana kulikoroka olu fe yen nɔ k'a minɛ san 2018 kana bila san 2025 la a bɛ taa lakɔliso 100 bɔɲanko minnu de kɔni datugura ka a sabu kɛ ni lakanabaliya o koɲɛw ye ka sanga ni kulikoro centre d'animation pédagogique ni o ye a kapu o ka ɲɛfɔliw ye a yira k'a fɔ ko a bɛ taa ekɔliden 10,446 bɔɲanko minnu yɛrɛ kɔni ye dekun sɔrɔ ka sabu kɔni kɛ ni lakɔliso ninnu olu datuguli ye a yirala k'a fɔ ka sanga ni banbagaci wɛrɛ tigilamaw yɛrɛ kɔni ka kɛli cayali marabolo o kɔnɔna la o kɛra sababu ye ka lakɔliso datugu min ye denmisɛnnin caman fana ka kalanko dan sira la walima ka fiɲɛ bila la Segu région kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la Masinakaw olu fe yen nɔ ka sagani taji sɔrɔ cogo gɛlɛyali o koɲɛw ye o kɛra sababu ye ka dekunba kɔni don u ka malo baara o cogoyaw la ka da ka machine minnu bɛ ni o kɔni bɛ malo bugɔ olu kɛ fɛn min ye gasoil de bɛ kɛ u kɔnɔ walasa u ka se ka baara o kɛ nka ka sagani taji kɔni sɔngɔ yɛlɛli o kɛra sababu ye ka u ka nin baara kɛta ka o jɔ min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna se ka u bila retard caman na walima ka dankari kɛ u ka ɲinan baara o taga cogoyaw la Anga jamana sekuni donko tigila mɔgɔ bala Diva Umu Sangare wagati laban na ale ye jadɔ bila a ka bɔlɔlɔsira sanfɛ ni o ye video TikTok dɔ ye min kɔnɔna la jɛgɛ bɛ a bolo ni o ye tilapia walima tɛbɛn a bɛ k'a yira k'a fɔ ko maaw k'aw janto u yɛrɛ la ko ka da ka jɛgɛ ninnu bɛɛ tɛ jɛgɛ ye ko a dɔw yɛrɛ kɔni ye mana ye min na a bɛ ka a fara-fara k'a yira k'a fɔ a tɛ ka se ka bɔ ɲɔgɔn na ka da ka mana de don o kɛra sababu ye an ka jamana DNP ni o ye direction nationale de la pêche ni o ye direction ba min ɲɛsinnen don mɔni koɲɛw ma ale kɔni bɔra ka ɲɛfɔli kɛ ka sanga ni o ja in kɔni carili ye bɔlɔlɔsira sanfɛ la min a y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna la o jɛgɛ nasugu kɔni ti an fɛ yan nɔ ka da kan ko n'i ye a ta ka lajɛ jɛgɛ min yɛrɛ ni a kɛlɛ ko mana ko a bɛ se ka ɲɛfɔ ni min ye o de kɔni bɛ tali kɛ a lamara cogo fɛn min ka dɔn k'a fɔ sumaya la ni o kɛra kɛcogo jugu dɔ la ni a ma kɛ ni kɛcogo ɲuman ye o bɛ se ka kɛ sababu ye ka jɛgɛ yɛrɛ kɔni buja a kan ni n'i y'a sama a bɛ kɛ i n'a fɔ mana b'a la ka sɔrɔ mana tɛ mais a conservation kɛcogo ma ɲɛ min na o de bɛ a to a bɛ kɛ ten tɔ ko maaw ka hakili sigi ko mana tɛ nka fɛn min ye jɛgɛ conservation kɛcogo ni o de ma ɲɛ walima n'a ma kɛ a kɛcogo ɲuman na ko de bɛ se ka jɛgɛ kɛ ta ko nka maaw k'u hakili sigi hali n'a sɔrɔ jɛgɛ manaman bɛ yen ko a tɛ an ka jamana kɔnɔ fɔlɔ bɔlɔlɔsira sanfɛla olu la Amini Jɛnɛba mɔden dɔ ani a mamuso minnu yɛrɛ kɔni an ka jamana ladala ko walima Adami kɔrɔ tabiya kɔrɔ ta ka a don bala ni o ye mɔden ni mamuso walima mɔkɛ cɛla ka o bonya yira min bɛ kɛ ni kulonkɛw ye bonya ani tuloni yɛlɛ o kɔnɔna la san caman min na u y'o kɛ Facebook ani TikTok o sanfɛla la wagati laban na a bɛ taa dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn na Ami a yirala k'a fɔ ko ale kɔni crise d'AVC kɛ min na u y'a ta k'u kunda n'a ye hôpital Gabriel Touré kan nka a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye kununko tilegan fɛ dabama ka wele sera Ami yɛrɛ kɔni ma min n'a yirala k'a fɔ a ka jɛnɛja kɔɲɔ bɛɛ lajɛlen bilalen don ka bi nagasara wagati ma kɔnɔ an b'a fɔ ala ka hinɛ kɛ Amina Jawando service wulila deliko la ko kura aw bɛ Jawando service dɔn ni sojɔ terrain feere ka taa se topographie o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma Jawando service ka baara tɛ nin dɔrɔn ye dɛ Jawando service bɛ so plan ɲɛnamaw ni ka o bɔ ka di aw ma i ka plan b'i kunkolo kɔnɔ de a ɲɛfɔ Jawando service ye a b'a kɛ exactement a ka di ye cogoya min na wa ni plan yɛrɛ t'i hakili la plan dagabanaw de bɛ Jawando service bolo k'i ka so jɔ i n'a fɔ a ka di ye cogo min na k'i ka so jɔ i n'a fɔ a b'i kunkolo kɔnɔ cogoya min na Jawando service bɛ o kɛ aw ye o tuma aw bɛ ka mun de makɔnɔ plan de t'i kunkolo kɔnɔ walima i ka plan de b'i bolo a di Jawando service ma u ka maquette ɲuman bɔ ni ka a di ma o t'a bannen fɛnɛ ye dɛ e maa min fɛnɛ bɛ yen nɔ k'i ka so jɔlen don dukɛnɛ fɛrɛlenba b'i bolo Jawando service bɛ i ka dukɛnɛ dilan k'a cɛ ɲa i n'a fɔ a ka di ye cogoya min na ka décoration ɲɛnamabaw ni ka olu kɛ a kɔnɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu tɛmɛtɔ la nin bɛɛ ye Jawando service ale ka baarakɛta ɲumanw de o tuma Jawando service a y'u ka nɛgɛjuru sira banba walasa ka se ka kunnafoniya wɛrɛ ni ka o sɔrɔ u ka baara taabolo la n'aw mɔgɔ minnu mago b'u la u filɛ nin ye Sotiba Sotelko yɛrɛ ale masurunya la nɛgɛjuru sira 00223 79 09 48 48 Jawando service ka hakilina malien kelen so kelen ka kunnafoniyaw datugu fait divers o kɔnɔna la an bɛ taa tabakoro ka olu fɛ yen nɔ a kunnafoniya kɔni fɔla wagati min na an bɛ taa jiko gɛlɛya la ko sufɛla olu kɔnɔna la cɛkɔrɔba dɔ ale kɔni ye a ka bidɔn ta ko a bɛ taa taji kɔni san butelinitigi dɔ o fɛ min yɛrɛ fana kɛra sababu ye butelinitigi ale kɔni fɛrɛla cɛkɔrɔba ma a ye ji suguya wɛrɛ kɛ a kunna min ni essence yɛrɛ kɔni u cɛ ka jan ɲɔgɔn na dɔw yɛrɛ a yira k'a fɔ ko kangalibaji de kun don an b'a fɔ ala k'an kisi u man ŋaniya jugu tɔɔrɔ ma
mali kunnafoni bɔlɔsɛla jabagaw ne bɛ dasigi kɛ aw ka bi bamanankan kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na aw kan bɛ a ɲɔgɔn na wɛrɛ ala k'an si jɔ ko maa kɔnɔ